بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين على كيف فطرما نعم إفترما كو بسم الله تبارك الله وجاراني إفترما كو بسم الله تبارك الله فاطمه أمبكم تبارك الله جاراني كو den bi fa jamuta mais ko den do bu togoda den do bu togoda bamano côté ito fo ma famu ko don bu fa jamuta mais don do bu togoda oh fa jamuta o yi katlulen ya jole la Allahu akbar o ye ika halalaya o jole nam o ye dambe nga min ye togoda yi o ye den mana bara min kɛ nam min bɛ fara tɔgɔ kan o de ye tɔgɔdali ye Allahu akbar a bɛ tɔgɔ ɲini ka di a yɛrɛ ma min tɛ fa ni ba ka tɔgɔ dili ye nka o ye jogo ye nam awɔ dɔ fana ko saya bɛ se fɛn bɛɛ la fɔ tɔgɔ jan o ye tiɲɛ ye e ma faamu mun na saya ale bɛ bu dun saya bɛ kolo dun nam nka dɛsɛra tɔgɔ la dɛ Allahu akbar ne maa min ye kɛwale ɲuman kɛ i boɲɔgɔnkow bɛ ɲɔgɔn kɔ la fɔ ɲɛnamaya kɔnɔna la nam nka u n'i tɔgɔ fɔ yo Allahu akbar donc ali sari tɔgɔ fɔ saya dɛsɛra tɔgɔ la o Ablaye Allahu akbar karisa den filɛ karisa den filɛ karisa den ye karisa tun bɛ nin kɛ karisa ni karisa tun bɛ yan Allahu akbar i ni y'a ye hali tɔgɔda yɛrɛ o bɛɛ tɛ saya yɛrɛ kɛlɛtɔ ye wa tɔgɔda a saya kɛlɛtɔ dɔ don Allahu akbar tigi kana tunu donc saya ye mun ye saya ye mun ye mɔgɔ kana ɲinɛ a tigi kɔ Allahu akbar ko n'i ye tɔgɔ sɔrɔ n'i ye tɔgɔ ɲuman sɔrɔ ko i tɔgɔ bɛ fɔ a bɛ mɛn hali tɛ o de ye adamadenya an kan ka kɛ ɲuman de kɛ tuma bɛɛ mais n b'a ko jɛni mun ye ne ma mun de faamu ko tɔgɔ ka ɲi mais tɔgɔtigi sɛgɛlen don ne m'o fana faamu o fana ye Ablaye kunnaja ani a gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na o sɔrɔ ani a gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na nam jɔyɔrɔtigiya ani a gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na nam awɔ Ablaye mɔgɔ bɛ ko bɛ mɔgɔ de bɛ kotigi ni o de sɛgɛnnen don jɔyɔrɔtigi de sɛgɛnnen don nafolotigi de sɛgɛnnen don nam ko bɛ ale de la n'o tɛ ko mɔgɔ bɛ bolokolon yɔrɔ kɔnɔ ale ma foyi ma tiɲɛ sigat'o la bolokolon mago tɛ foyi la a tɛ jɔrɔ ni ko ye a tɛ jɔrɔ n'a yɛrɛ ye a kɛra ɲɛ fɛn a mana kɛ fɛn fɛn ye a bɛɛ bɛ bɛn a ma nka fɛntigi ani kotigi ni jɔyɔrɔtigi Ablaye i bɛ jɔrɔ la ni yɛrɛ ye nka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen de bɛ nata i la bɛɛ lajɛlen hakili la k'ale ka ko ɲɛnabɔbaga ye e ye Ablaye o de ka gɛlɛn ni mɔgɔ dun tɛ se ka kɛ kɔgɔ ye ka bɛɛ ka na labɔ sigat'o la jagoya dɔ na jiginna yɔrɔ sɔrɔ i la o de y'a gɛlɛya yɔrɔ yɛrɛ a faamuna bisimila ne ka Abdulaye naamu an b'an ko awuzu bilahi mina shaitan rajim bismillahi rahmani rahim bi araba ye février kalo tile 10 san 2021 Ablaye an sira hɛrɛ la ala k'an tile hɛrɛ la amin gafew bɛ yan l'essor ale ko di awa l'essor a ko Francis sénateur minnu ni olu bɛ komi wasaden boɲɔngo k'olu ko Barkan Francis ka kɛlɛbolo fara min bɛ yen ko a to Mali la k'o y'olu fɛ ko ye ayiwa mais Mali ka gɛlɛya adamadenw lakanali ko a bɛ komi lakanabaliya o ni nana anw magwɛ ni minisma ye ko nka ko lakanabaliya o de kɛla fiɲɛ ye an n'u cɛ baarakɛɲɔgɔnya yɛrɛ la ayiwa Ablaye o mana bɔ yen ala tɛna mɛn u bɛna enrôlement biométrique kɛ maaw u ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen dafa min tɛ se ka yɛlɛma ayiwa ko ala tɛna mɛn mais maaw ye gɛlɛya min sɔrɔ i n'a fɔ katunina na ɲɔgɔn k'o bɛɛ kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen ko kɔrɔ a bɛ ɲɛnabɔ min ye Mali ni Sini jamana ye sa wale damadɔw bɛ yen an ka jamana kɔnɔ an tɛ se ka taa fɛn minnu kɔ Sini jamana y'i bolo fa k'a to ni sefa wari miliyari 4 a n'a kunkanfɛn ye ko Angɛrɛ ka fɛn minnu boloda ko u bɛna u kɔngɔmalen bɛ anw dɛmɛni kama ayiwa mama accord pour la paix et la réconciliation min bolodalen don jamanadenw ka doni da kelen fɛ ani lafiya ɲinini ka se an bɛɛ ma lakana ani sɔrɔsiw bɛ se ka jɔyɔrɔ fa yɔrɔ o yɔrɔ la o baaraw baara bɛ ka kɛ ka ɲɛsin o de ma o fɛɛrɛw olu tigɛli ko ɲuman yɛrɛ la tubarikala Ablaye l'essor ka kumaba dɔmɔdɔ in n'a y'o bila le canard n'a déchaîné ale n'a ka jamu bɛ kuma jɔn ja de b'a la bi min ja b'a la maa saba don maa saba kelen u ko Sukala SA sukaro dilanyɔrɔ timikala Allahu akbar a kɛra Ablaye mun Allahu akbar
Ablaye ite ni be même amenga go mo ni to ko rodi ite munun te même go bolo ka chaya Allah akbar kana de jene ko akoti min kala o dilan yɔrɔ ça veut abayɛlɛma yɔrɔ n'o ye sukala SI ko sefa wari miliyari 8 ani a kunkanfɛn de tunna suwɛ hali mɔgɔ tɛ taa yɔrɔ dɔn o la voilà o kuma o de bɛ ja ninnu na yan ja fɔlɔ ma fɔlɔ min ni o ye vérificateur général ye vérificateur général yɛrɛ de jaabi yan cɛ kun kana in kɛ alhamdu ale ko sisan nka a bɛ ka mun kɛ cɛ ko ko kɔrɔ k'an tɛ ka foyi fɛ foyi kɛ k'an bɛ ka wari ninnu de fara ɲɔgɔn kan sinon ko hinu tuwa an tura ala kama vérificateur donu sukala SA kɔnɔ o ye Chinois bamanankan k'a fɔ de ko sɛbɛn wari miliyari 8 a n'a kunkanfɛn tunna vérificateur général ye ɲininkali kɛ min kan a n'a ka sɛbɛnw maliyɛnw de kumakan kɛra nin ye n'i y'a dɔn miliyari 8 nin o ye k'a ɲɛɲini o tunna cogo min na o bɛ k'o de ɲɛfɔ Chinois kɛ y'a ta fɔ Chinois kan na maliyɛn ko u bɛ ka wariw de labɛn ka fara fara ɲɔgɔn kan Ablaye yurugu kuma tɛ nin ye siga t'o la Covid-19 gouvernement ko min ye boloci ye u n'an kɔnkɔnnen bɛ ka maliyɛn bɛɛ boloci avril kalo natɔ in na ka an kisi donna nataw la Covid-19 a kɔlɔlɔ ma amin ya rabbi UNTM ɲininkali kelen bɛ ko e ko ni ala ma jan kɛ hali n'a sɔrɔ bɛnkan bɛ u ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ ko n'a ma bɔ a sira fɛ ko e ko baarabila min bɛna kɛ an sɔrɔla ma taa o tɛna kɛ tulonkɛ baarabila ye dɛ le combat fɔ kɛlɛ bin do ko n ba kuma na kɛlɛ bin do accord d'Alger a kɔnɔ kuma ko o kuma de bɛ sen na ko a kɔnɔ kuma dɔw bɛ yen n'olu waliyara tiɲɛ la a man ɲi n'a waliyara jamana cira donc ça fait a kɔnɔ kuma dɔw bɛ yen k'olu lajɛ ji ɲɛma donni na kabini an b'an tuma la o la sa colonel ani kulu minnu bɛ yen n'olu y'u bolonɔ bila sɛbɛn na ko ni ala ma jan kɛ ɲininkali don n'a sɔrɔ u tɛ sɛnsɛn na ka jamanadenw ɲɛko jɔn colonel les colonels o tɛ sɔn ka jamanadenw ɲɛko non n'u y'a ɲɛko an b'a daburu da la parce que n'i y'a mɛn u bɛ yen jamana ni jamanadenw de bɛ yen ayiwa o kɔni o ye tiɲɛ n'i y'a mɛn dugutigi duguden ko don ayiwa min ye forodi yuruku ye yelen ko yɛrɛ la edem ko donna nataw la a bɛ baarakolo gɛlɛnba dɔ a kɛra k'o boloda yuruku kɛlɛyi yɛrɛ o la sa wa sɛgɛsɛgɛli ma si tɛ yen min bɛ sɛgɛsɛgɛli nin sanfɛ bɛɛ bɛ sɛgɛsɛgɛ ka daminɛ fantana ka taa faama la n'a jɔra min na Ablaye ko a bɛ kɛ compteur ko bɛ se ka kɛ k'a minɛ la walima e ni énergie cɛ baarakɛɲɔgɔnya n'o ye sanni feere baara aw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ ban pewu kuma bɛ yen info matin kuma na yadɔ nin waati na cɛ min ni ale bɛ CNP kɔnɔna la bi hali n'a sɔrɔ a b'a kɔnɔ ka sɔrɔ sariya ma a yamaruya ni ani sariyatigiw jɛmakan ye sigili nin ye ni a kuma bɛ sen na kosɛbɛ ko mun na jaji halisa a bɛ ɲɛmɔgɔ la ka sɔrɔ a bɛ minnu tɔgɔ la olu yɛrɛ ma jɛ n'a ka sigili ye ko e ko min bolodara n'a kun bannen don o ma ko e ko a tɛ sɛnsɛn na ka don o donda fɛ wa ka kɛ bɛnkan kuma sigilikɛ kɛ gɛlɛya min bɛ CNP kɔnɔ bi a kɛ ban pewu an b'o de kuma la Gawo nin ye fali dɔ ye fali min ni a ma se ka bɛn mɔgɔw ma cogo si la o de ye kuma yɛrɛ ye mɔgɔ t'a dɔn a bɛ taa laban min ma l'indépendant ye mun sɛbɛn bi indépendant kuma na ministre min ɲɛsinnen bɛ yelenko ma a ye nin kuma fɔ a ko énergie du Mali a bɛna wulikajɔ de daminɛ ani sanni feere b'a ni maa minnu cɛ nka ni olu tilennen tɛ baarakɛɲɔgɔn la a k'a bɛna u tigɛ ta dɛ o la minnu ni olu yɛrɛ ka yuruku nu u tilennibaliya yɛrɛ ma a kɛra sababu yɛrɛ ye énergie sefa wari miliyari de 7 san o san o de bɛ taa fu falaki la hali mɔgɔ tɛ taayɔrɔ dɔn la k'a tigiw sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ a tigiw mana bɔ mana k'u kalama awa u bɛ minɛ wa ko bɛ latɔn u la Cheikh Umar Sissoco a ko miliyari 96 karata kama a ko e ko nin tɛ miiribɔ ye jamanadenw na wa Ablaye nin de ye kuma yɛrɛ
les échos wili échos wili kuma na même seni cili o kuma de bien même se ka to gɛlɛya wɛrɛ an bɛ se ka kisi gɛlɛya wɛrɛ ma ko fo kulu dɔ kɛ sigi kulu min ni ani maa si tɛ fereke don a sen na a tɛ kuma sara mɔgɔ la mɔgɔ tɛ kuma sara la ale kelen pe kɛ bɛɛ kundayɔrɔ ye kala taa ko labɛnni bɛɛ kɛ to ale ma ko o kɔni o de kɔni ye ko sɛbɛ yɛrɛ ye walasa seni ciden faamaw fɛ docteur Ibrahim Sango n'a ye président observatoire pour les élections de la bonne et la bonne du Mali a ye a kumana wa a ka kuma kolomayɔrɔ kɛra nin yɛrɛ de ye n'a tora kulu kelen ma o kungun n'o ɲɛɲɛ a ye nɛn don kuma min ɲɔgɔn cɛ. Le pélican kumana Kambalawa awa kan min mana k'a da o ye AS Farange kupu n'o ye jɔnjɔn min bilara Mamadu Nama Keita ye min sigi ntolaci kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛn la Karan n'o ye Sibi mara ye ko kulu minnu bɛ yen n'o taara kuncɛli kɛnɛ kan n'ale y'a kunnaja sɔrɔ o ye AS Farange ye ko nka nin ye a tako fɔlɔ ye Mamadu Nama Keita ale tun ye directeur national des routes ye a ye nin min sigi a yɛrɛ woloyɔrɔ mɔyɔrɔ denmisɛnninw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na Imam Mamadu Diko ko nin ye cɛba ye ɲininkali kelen bɛɛ ko diinɛ sama senba dɔ don wa bɛɛ lajɛlen ɲɛ don yɔrɔ de don wa politikima de don wa walima tiɲɛ yɛrɛ la bilankɔrɔ de don o ɲininkali ye jaabi tɛ anw bolo Ablaye kuma kɔrɔmayɔrɔ ye nin ye yanni waati dɔ cɛ tubarikala an b'o minɛ ka bila i bɛ Bamako Bamaɲari Bamako dɔ ka tɛmɛ ne kan mɛ n bɛna mun fɔ i bɛna yɛlɛ sisan Bamako sira kelen bɛ yan Bamako la sincérité di don cɛ si t'o ta ni Musa Traoré tun tɛ k'a sɔrɔ Musa bɛ faamaya a b'a yɔrɔ dɔn ayiwa d'accord Musa tun bɛ Jikɔrɔni fɔlɔ a tun bɛ Jikɔrɔni de fɔlɔ a mɛnna Jikɔrɔni yan'a ka yɛlɛ Kuluba n'a tun bɛ bɔ Jikɔrɔni ale ka baara yɔrɔ tun ye permanence du parti a b'a fɔ place de l'indépendance haut conseil bi yɔrɔ min na maison du peuple kɔrɔ donc Musa tun bɛ baara kɛ o yɔrɔ de la o de ye an ka faama yɛrɛ dɔgɔyɔrɔ ye parce que Musa mɛnna a tun ma yɛlɛ Kuluba parce que fanga don mɔgɔw y'a lasiran ko Modibo ye kodɔnna ye a ka jinɛw bɛ yen a ka fɛn bɛ yen palais langolon tɛ yen ko n'a yɛlɛnna tɛ yen fanga bɛ ban tɛ donc Musa mɛnna dɛ yan'a ka yɛlɛ ale dara la waati min na ka yɛlɛ jago de ye fanga ban waati maintenant sisan Musa bɔlen base la a yɛlɛla Kuluba mais o bɛɛ la n'a bɛ jigin ka taa aéroport la n'a bɛ jigin ka taa base la parce que a ka résidence bɛɛ tun bɛ yen a bɛ sira kelen de ta a bɛ jigin Kuluba a bɛ tɛmɛ ministère da la ministère de la défense da la a ka na grand hôtel da la a bɛ ne se rail bɛ tigɛ yɔrɔ min na a bɛ se mairie da la n'a sera mairie da la foyer de métis ni Carrefour de cɛ o sira de ye interdit l'avenue Mamadou Konate Musa b'o ta ka taa tɛmɛ a bɛ fɔ Bar Mali kɔrɔ da la ka taa Gondol kɔrɔ la ka a sɛlɛ ka taa Bar Kumba kɔrɔ la ka taa Jikɔrɔni Musa tun b'o kɛ n'a y'o kɛ n'a bɛ taa dugu la a b'o yɔrɔ ta n'a sera Gondol ma a bɛ ni Musa Travelé a bɛ Sɛlɛkɛni viré ka taa bɔ ORTM sira na pont fitini ta Musa dɔrɔn de tun b'o sira ta maa si t'o sensibiliser ta ni Musa tɛ fama ko tɛ wa fama Ablaye nin bɛ faamuya o yɔrɔ n'i ye jate yɛrɛ minɛ circulation routière la maa dɔw kulu dɔw bɛ yen ni yamaruya b'olu bolo olu bɛ se ka circulation routière n'o ye sirabaka baaraw ye a sariyaw ye ale de bɛ se k'o tana tiɲɛ i n'a fɔ jamanakuntigi a n'a ka jama i n'a fɔ suta mobili olu tɛmɛ senna i n'a fɔ ambulance n'a ɲɔgɔnna walima protection civile ma olu bolibagatɔw a n'a ɲɔgɔnnaw an ka o cortège masina Ablaye ni o ko k'a bɛ sira teliman de bɔ hali tanama ko bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ se ka tɛmɛ président de don nka misali ye diɲɛ misali di don dɔ a bɛ komi présidence mɔgɔw u ni garitigiw ni chef-de-file mɔgɔw ma o ma bɛn yan na hakilinaw falen a ɲɛ yɛrɛ ma u ko cortège tɛ jɔ ko cortège tɛ jɔ o don juma kɛra di
Ablaye côté jɔra nin don dɛ. Allahu akbar. Mais a kuma cayara dɛ. A kuma cayara. Mais mu fɛn fɛn da kun kan ka don a la. A bɛɛ welela k'a ɲininka ko a kɛra di. Ko sabu aw ma kuma ɲɔgɔn ye wa. I n'a fɔ i ye min fɔ hélicoptère 2 minnu panna. Faransi yɔrɔ ne. Ka ɲɔgɔn tɛti. Ka ɲɔgɔn tɛti. Fo a taara kɛ tiɲɛni yɛrɛ ye. Ɲɔgɔn tu in. Kunnafonibaliya don dɛ, ɲɔgɔn kunnafonibaliya de don. O ma falen kɛ. A kuma jijara dɛ. Nka présidence u y'i jɔ nin don. Ayiwa. Parce que terrain tɛ mɔgɔ kuma mɛn o. Siga t'o la. Nɛgɛkuru de don. O kɛra. Ni Musa fana bɛ taa n'a bɛ taa dugu la. O de y'a sɔrɔ pont kelen de bɛ yen. O de baara ti kɛ dɛ. Ablaye. An ne mɔgɔ faama ko i nana retard la. Ko munna e ma na i na tuma la. N'i ko k'e t'a kalama ko jamanakuntigi kun kan ka taama la bi wa. N'i y'o fɔ dɔrɔn a tigi b'a da di. A banna. Kuma banna. K'a sɔrɔ o waati nin fana. Arayida boulevard du peuple. Ka taa Ortem da la. Ka taa bila fɔ aw ka so da la. Aller retour. O ye tiɲɛ boulevard du peuple. C'est tiɲɛ aller retour kun don. O aller retour kelen. An t'o to dɔwɛrɛ. Ayiwa. Dunbiya. Awa jite.